Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la. O musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ sen ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musaka bɛ d'aw kulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw kulo kan. Ame tenela utikalo kletan kelen samba fla ani mwa ani duru ni sanga ina ka aw fo ka ko ɲuman dɔ aw minnu sɔgɔnbɛ jani ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw bisimilaw ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni wulada in na ye an ka kunnafoniw bakurubaw bɛna tali kɛ jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ye ladala jɔnjɔn yɛlɛ kɛ a dagayɔrɔ la kuluba jɔnjɔn yɛlɛ mun n'u b'a kɛ kalo kalo tɛnɛ fɔlɔ yaasa ka se ka an ka jɔnjɔn ka a sankɔrɔta. An ka jamana premier ministre général division Abdoulaye Maïga a y'a yira k'a fɔ ko courant ko yɛlɛma bɛna don a la a ɲininkali ye Malikura taasira la a ko courant ko maliyɛnw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen 24 heures sur 24 k'an bɛ courant sɔrɔ bawo ko yɛlɛma mun donna la o tɛ olu fɛla ye u fɛla ye de a ka kɛ waati bɛɛ lajɛlen maliyɛn ka courant sɔrɔ. Burkina Faso fintigilakaw ka fara AES taw kan sanfɛ sira u ye bamanciya ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw mɔgɔ 30 hakɛ ka olu daji kɔrɔfɔ in bɔra ka laɲɛnɛmaya Burkina Faso ka kunnafoni sira min bɛ ni o ye AIB ye. Ninnu de an ka kunnafoniw la kumabaw dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye an b'a fɔ k'aw ka tulo ni gɛlɛ jɔ an bɛ segin ka na ka ɲɛfɔli kɛ aw ye u kan. K'aw fo ka ko ɲuman dɔn n'a fɔ n kun ɲɛ kulo la sɔmi cogo min na an donkan kɔnɔna la ka kɛ ni bi tɛnɛ o ti kalo tile 11 san 2025 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye ladala jɔnjɔn yɛlɛ kɛ jɔnjɔn yɛlɛ mun n'a bi kɛ kalo o kalo tɛnɛkun fɔlɔ yaasa an ka jɔnjɔn ni bonya min ka kan k'o kɛ a ye ka kɛ ni bi dɔn ye an ka jamana kuntigi a kun lakolilen don a ka cakɛda in baarakɛlaw ani fo ka taa se fintigilaka ɲɛmaa mun ni olu bɛ cakɛda in kunna ni o ye tali kɛ masakɛ dagayɔrɔ la
yasa ka se ka an ka jɔnjɔn ka a fo jɔnjɔn yɛlɛli mun ni a bɛ kɛ misali ye jɔnjɔn faso kanu don ani faso taamasiyɛnba don jamanakuntigi ani a cakɛdaw bɛɛ lajɛlen u ye an ka jɔnjɔn kɔrɔta ka sɔrɔ ka bi tɛnɛdonya in ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ kuluba nisɔndiya ani sewa kɔnɔna la kibanan bɔr'o kɔnɔna la an ka jamana kuranko ni malidenw ka laɲini ye ka se ka kuran sabatilen sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga a y'a yɛrɛ k'a fɔ malikura taasira kɔnɔna la a ɲiningalen a ko kuranko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuran dɔ farala a kuma kan an bɔra ɛri 6 la nin waati in na an bɛ ɛri 19 na ko yɛlɛma mun kɛra a kɔnɔ ni maaw ye k'a fɔ caman farala a kuma kan ko o t'a dan ye dɛ an ka jamana ɲɛmaayaso ko olu hakilina ye de ka se ka kuran di maliden ma tile ni su mun bɛ waati bɛɛ lajɛlen 24 heures sur 24 ko o baaraw de bɛ ka bila sen kan yɛlɛmaba mun kɛra la ni a ye maaw nisɔndiyabaw caman farala a kan ko halisa maaw bɛ se ka u sigi n'a ye k'a fɔ baaraw bɛ ka kɛ de diɲɛ don o don a kana fɔ ko a waati janyana dɔrɔn dɛ kurantigɛ ka kɛ kɔfɛfɛn ye malidenw bolo malidenw hakaja bamakɔkaw ka ɲina kurantigɛ kɔ an ka jamana premier ministre a ɲiningalen malikura taasira tako sabanan kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko mali ye kuranko gɛlɛya mun ye ɲɛmaaw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ a ye gɛlɛya lase maa caman ma wa ko degun in ɲɛmaaw yɛrɛ ye a degun sɔrɔ kosɛbɛ u amina ko ba ye kuranko ye u bɛ jɔrɔ maliden bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na ka an ka tile baaraw kɛ baw ko tile kɔnɔ maa mun dayirimɛ siri bɛ kuran na o de ka ca kosɛbɛ ko jamana ɲɛmaaw bɛ o kalama ani u hakili b'a la o de la ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u bɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka se ka kuran sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na yaasa an bɛ se ka an ka baaraw kɛ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ don nataw la malidenw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ an bɛna kuran sabatilen ka o sɔrɔ kɛmɛ n'an bɔra o kɔnɔna la farafinna kurukara bɛ utikalo tile 10 ka o ta k'o kɛ mara cɛbɔliw o don ye farafinna kɔnɔna la yaasa mara ka se ka sigi so ani fo ka taa se ɲɛtaa kundalajanw olu bɛ na an ka sigidaw la cogo min na ka kɛ ni karidon ye o baara o laɲɛnɛmayara an ka jamana minisiri mun ka cɛw ɲɛsin bɛ mara cɛbɔliw ma ni ale de ye jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga ale ka minisiri so o de ye nin baara in labɛn nka a kun nana bilalen don o kɛnɛ in kan a ka nana bila maa mun bɛ ni o ye Musa Binani ye nin kɛnɛ in ka hakili falen kɛra mara bɛ se ka cɛbɔ cogo di yaasa sɔrɔ bɛ se ka yiriwa an ka sigidaw yɛrɛmarakafo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ yakubaya ka baarabaw kɛ keba o kɛnɛ kan mun bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa fan fɛ ka jango lajɛ o ti kalo tile 10 o de talen don farafinna jamanaw fɛ k'a kɛ mara cɛbɔli an'an ka sigidaw bɛ taa ɲɛ cogo di o donba ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ nin don in laɲɛnɛmali kumakun kun bɛ sigidaw bɛ se ka jɔ o kolo la cogo di mara cɛbɔli kɛcogo ɲuman ka bɛɛ da don a la ani ko ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ɲɛtaakow sira fɛ o de tun ye ɲinan san kumakun ye baara min bilala sen kan an ka jamana mara cɛbɔli koɲɛw minisiriso fɛ décentralisation ni dɔw yɛrɛ b'a fɔ ma ko ka mara segin so donc an bɔra o hukumu de kɔnɔna na san 2014 farafinna jamana ɲɛmɔgɔw u ye bɛnkan kɛ ka don kelen kelen sugandi n'o bɛ bɛn uti kalo tile 10 ma o tile 10 k'o kɛ décentralisation fɛti ye o kɔnɔna na maa minnu bɛ baara kɛ décentralisation kɔnɔna na ani décentralisation dabɔlen don lafiya kama maa minnu ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka gɛlɛya minnu donna san kɔnɔ baara minnu bɔlɔda la baara minnu bɛ sira la ka jɛ ka hakilina falen kɛ o don kɔnɔna na mara ka segi so sigidaw ɲɛta o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ dugutigilakaw la mairie wasadenw ani marabolo ɲɛmaaw nin bɛɛ de b'i fanga fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɛ ka wulikajɔ ni baaraw kɛ u kan yaasa an ka sigidaw bɛ se ka yiriwa Bamakɔ dugutigi bɛɛ bi yan bi mɔgɔ caman bɛ yan nɔ donc an welela ka na n'i y'a mɛn mara bɛ daminɛ dugutigilakaw de la donc ni mara a mana kɛ cogo cogo mɔgɔ t'a bɛɛ dɔn n bangera kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ o ka ca na an bɛɛ y'o ye pratiquement fɔlɔ ni dugutigi tun y'a fɔ cogo min na
baara in bɛ d'aw ma mais bibi in na ni a ma ɲa ko an ni fanga baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wajibi fɛn dɔw bɛ yen nɔ an kan ka o dɔn k'o fara an ta kan anw bi dɔ d'olu ma olu bi dɔ d'anw ma. Anw ka commission n'o ye commission administration territoriale o commission fana n'o ɲɛsinnen n'o yɛrɛmarakafo ka yiriwali taabolo ma o commission fana anw bɛ wele san o san anw bɛ ye kɛnɛ kan n'o ye CNT membre ye donc nous ne o vice président san o san fana bɛ na kɛnɛ kan bɛɛ bi hakilina fɔ yiriwa minnu sera ka kɛ minnu ma se ka kɛ minnu bɛ yen ni gɛlɛya donn'o la mun de kan ka kɛ walasa k'o gɛlɛya wuli ou bien min bɛ yen n'o tora n'o ma se ka kɛ mun de bɛ se ka kɛ walasa olu ka se ka ɲɛnabɔ donc an bɛ kuma o bɛɛ lajɛlen kan. bɛɛ lajɛlen a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na o bɛɛ n'a ta yiriwali baaraw bɛ ka boloda a baaraw bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni hali n'a sɔrɔ laɲini bɛɛ ma sabati mais an kɔni b'a dɔn don nataw la ko caman bɛ yen nɔ an ka yɛrɛmakafo ninnu kɔnɔna na olu bɛ sen sɔgɔ ni ala sɔnna ma. an b'a yira la k'a fɔ nin don in kɔnɔ baabu sigira kuma ko in kan mɔgɔ fɛn fɛn ni da bɛ don mara cɛbɔli ni sigida yiriwaliw la an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se an dɛmɛbagajɛkuluw ma ka bɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ye hakilina yiraliw kɛ fangaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa an ka sigidaw nafolo bɛ se ka yakubaya cogo min na ɲɛtaa sabatili ka se ka sinsin mali sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la. n'an bɔr'o la an bɛ taa dɛmɛ ni dɛmɛdɛn kɛnɛba mun sigira an ka jamana kɔnɔ ko forum humanitaire de l'AES ni o ye AES minisiri mun bɛ dɛmɛkow kunna olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔna la ka se ka nin kɛnɛ in a tako fɔlɔ sigi a yirala k'a fɔ ko o baaraw kɔnɔna la an ka jamana dɛmɛkow ani kɛnɛya minisiri muso Mɛsɛn Kolonɛli Asa Bajalo ani fo ka taa se AES dɛmɛkow minisiriw ani jamana mun nana fara an kan ka se ka nin jalajɛba in kɛ u ye dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ni olu la a ka kan bawo ko AES ka jalajɛba in dɛmɛ ni dɛmɛdɛn koɲɛ bunakun kan o baaraw kun cɛra ka kɛ ni o ti kalo tile 9 ye o de kɔnɔna la ko dɛmɛ dira maaw ma maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ gɛlɛyaw ye ani fo ka taa se maa mun mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ dɛmɛ mun tara k'a d'u ma k'a dɔw bɛ tali kɛ balo fini ani fo ka taa se yɔrɔ sanuyali minɛnw ka caman ta k'a di u ma yaasa u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ jamana ninnu ɲɛmaaso yɔrɔ AES jamana ɲɛmaaso u ye fɛlɛ bila sen kan AES jamana sabaw an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di an bɛ se ka dɛmɛw o wariw musakaw fara ɲɔgɔn kan yaasa maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ kosɛbɛ maa minnu ka gɛlɛya fanga bon n'a bɛ wele ko personne vulnérable olu ka se ka don olu jigikɔrɔ ko nin hakilina in a bɛna to sen na wa jɛkulu bɛna bila sen kan jɛkulu mun ni ale bɛ baaraw la kɔlɔsi baara minnu ni olu kɛra tile 3 kɔnɔna la ka se ka ha ka ja fangaw fara ɲɔgɔn kan cogo min na fɛlɛ ni dabaliw ani an dɛmɛbaga minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw bunakun kan ka se ka musakaw fara ɲɔgɔn kan yaasa AES jamanaw kɔnɔna la maa minnu ni olu ka se ka dɔgɔ kosɛbɛ olu bɛ u yɛrɛ ye jamana denya la ani olu fana ka dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaasow hakili bɛ u la an bɛ taa cikɛko bunakun kan kɔɔrisɛnɛlaw ka jalajɛba bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ ni ɔktɔburu kalo nata in ye a yirala k'a fɔ ka daminɛ ɔktɔburu kalo tile 23 ka taa bila a tile 25 la ko Mali ani farafinna kɔɔrisɛnɛlaw olu bɛna jalajɛba kɛ yaasa ka kuma kɔɔrisɛnɛlaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di hakilina in a bilala sen kan jɛkulu mun bɛ yen ni olu bɛ ka kɔɔrisɛnɛ ka a don ba la AJVC ani fo ka taa se API Mali ni CMDT olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna la yaasa ko cikɛlaw minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ ani maa minnu bɛ kɔɔri bayɛlɛma fo ka taa se izinitigi minnu ni olu bɛ kɔɔri kɛ finiw ye minnu bɛ a minɛnw ka u labɔ ka taa feere jamana kɔ kan a bolola baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di kɔɔri o bayɛlɛmali baaraw la ani kɔɔri ka se ka kɛ sababu ye ka nafolo ka a yakubaya an ka jamana kɔnɔna la ka cikɛlaw o to u ka kɛ u yɛrɛ ta ye nafoloko bunakun kan a yirala k'a fɔ ko nin jalajɛba in ko a bɛna sigi fɛn camanba kan bawo farafinna gun kan maa minnu bɛ kɔɔri sɛnɛ bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen a bɛ kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilen ye Mali taw ani jamana wɛrɛw taw u bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn dɔn ani ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fo ka taa se kɔɔri mana sɛnɛ cikɛlaw bɛ se k'a feere cogo di ka nafa sɔrɔ
ani balemaliso ni o ye izintigiw ye olu ni kɔrɔsɛnɛnaw bɛ se ka baara kɛ cogo di ani maa minnu bɛ bɔ ni an ka minɛnw ye minɛn minnu ni o y'an ka finiw fo ka taa se kɔriko minɛnw n'o bɛ tali kɛ kɔri bayɛlɛmali fɛnw ka se ka taa n'u ye kɔ kan ka o feere ka nafa don ko nin jalajɛba in a nafa ka bon kosɛbɛ baw sira belebeleba don mun bɛna tigɛ ko ka yakubaya baw an ka jamana kɔnɔ jamana in ye kɔrisɛnɛ jamana belebeleba ye nka kuma dɔ la gɛlɛya jumɛn tun bɛ kɔrisɛnɛnaw sɔrɔ ni kɔri sɛnɛna ka ban u bɛ a feere cogo di ani kɔrisɛnɛnaw bɛ nafa sɔrɔ cogo di ko nin bɛɛ lajɛlen de bɛna kuma ɲɔgɔnw kɛ nin jalajɛba in kɔnɔ yaasa kɔrisɛnɛnaw u bɛ se k'u ka kɔri ka a nafa bɔ cogo min na n'an bɔr'o la kɛba an bɛ taa dugujukɔrɔ ko nafolo o bunakun kan sajola mini olu kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ yaasa caman ka se ka fara mini bɛ musaka mun don san kɔnɔ h'a ka ja sajola mini u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kɛmɛ sara la ko 13 olu ka wulikajɔw la ka kɛ ni ɲina san ye u bɛ fɛ ka o de fara u ka sɔrɔtaw kan bawo ko sajola mini san 2024 u tun ye baara mun kɛ k'a tun ye jaabi ɲuman bɔ nka ka kɛ ni san 2025 2025 daminɛw ye ko u ka sɔrɔtaw o kun jigira ka kɛ kɛmɛ sara la 5 kun bɔra sɔrɔtaw la o b'a yɛrɛ k'a fɔ sɔrɔtaw tun bɛ ka jigi nka ko nin mini a ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka baara kɛ yaasa 2025 na jigili mun kɛra u bolo u ka se ka dɔ fara a kan 2026 san nataw kɔnɔna la ko olu bɛ jigisigi di jamana ɲɛmaasow ma ko u bɛna wulikajɔw kɛ ka fɛlɛn dabaliw kɛ k'a lajɛ yɔrɔ minnu ni majɛ kun kɛra la n'o tun bɛ ka dɔ bɔ u ka sɔrɔtaw la ka o yɔrɔw dafa yaasa ko sanu in a ka se ka kɛ sanubɔyɔrɔ nafaman ye ani jamana ɲɛmaaso mago bɛ a la baara ka kɛ sira minnu fɛ u bɛna u bila o kɔnɔna la ka baara kɛ ni o ye yaasa ko nafolo mun kasabi minnu kɛn bɛ ka a labɛn ka kɛ ni san 2026 san nataw u ka se ka o jaabiw kɛ an bɛ taa an ka sigida lakanako bunakun kan ka se ka jirituru minnu bɛ kɛ sabu ye ka sigida ka o lakana yɛrɛ la k'a fɔ an ka sigida lakanako minisirimuso n'o bɛ tali kɛ madame Dumiya Mariam Tangara ale ye jirituru baara dɔ kɛ ka kɛ ni sibiri doyen ye kalansoba sanfɛ kalanso université de Kabala kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin minisirimuso in yɛrɛ ale yɛrɛ tun ye kalan kɛ an ka sanfɛ kalanso ni u b'a wele ko flashi ale ye kalan kɛ o kɔnɔna la a bɔlen kalansoba in na ko a kɛlen minisiri ye a ye k'a fɔ a ka kan a ka segin ka taa o kalanso kɔnɔ yaasa ka taa baara dɔw bila sen kan o de kadara kɔnɔ ko a ye nin jirituru n'a ɲɔngɔw kɛ jirituru mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka an ka yɔrɔw lakana ka sigidaw lakana ka se k'a to ja tɛna an ka sigidaw kɔnɔ la ko nin ye hakilina ye ka yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka jirituruw kɛ n'o bɛ kɛ sababu ye k'an ka sigidaw k'o lakana kibaru min t'an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔna la direkaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko dire gendarmerie mun bɛ yen nɔ ko marifatigi dɔw ni o ye kulu marifatigi bamacɛya kɛwale tigilamɔgɔ dɔw ye ko weekend kɔnɔna la nin dɔgɔkun in u taara ka taa jan dɔ ka o da fɛn mun ye dire gendarmerie ko n'a kɛra sababu ye ka gendarme maa 2 olu joginna nka ko maa ni ma to nin ko in na kibaruya mun ko n'a bɔra sigida denw yɔrɔ ko kulu marifatigi minnu bɛ yen n'u b'u wele ko jim ko olu de ka baara ye nin jan in ye nka a yɛrɛ la k'a fɔ u kɛlen ka jan da wele bilala an ka cɛfini tabaw ma k'u nana joona ka se ka na nin maa kofɔlen ninnu ni u ye fiɲɛ duru ka o sira labɔ kulukorokaw b'a kibaruya la k'a fɔ ko charbon sɔngɔ gɛlɛyalen don nin waati in na bawo ko kabi utikalo daminɛ kulukoro musow kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ charbon bɔra bɔrɔ 900 ko a bɛ fɔ 1300 la nin waati in na 400 bɛɛ k'o de farala charbon sɔngɔ ka kulukorokaw bara o dun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase gado musow ma ko o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ ko nin waati in na cikɛ ko bunakun ka charbon bɔ o baaraw bɛɛ jɔlen don ka sababu kɛ ciw bɛ ka kɛ nin kuma in na ko de l'a to charbon sɔngɔ gɛlɛyara kulukorokaw bara kucalakaw fɛ yen nɔ ka kɛ ni juma dɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko san ye tiɲɛniba dɔ kɛ tiɲɛni min n'a kɛra sababu ye ka maa caman k'u bololafɛnw ka olu tiɲɛ nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko maa ni ma to nin san ka tiɲɛnida in na ko in kɛra ka kɛ ni juma tɛmɛnen ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko kabi a yɛrɛ la k'a fɔ ko san nana wele bilala protection civile maaw ma olu nana joona joona
ka se ka taa ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ nka yɛrɛla k'a fɔ sigida maa minnu bɛ yen ko olu ye foli ni tantoli ta k'a ɲɛsin protection civile maaw ma bawo k'u ye baara ni wulikajɔ mun kɛ o de kɛra sababu ye ka se ka san ka cɛnni da in ka a kɔlɔlɔw dɔgɔya wa maa ni ma to a la hali n'a sɔrɔ maaw bololafɛnw u tiɲɛna mɔbitikaw bara fɛn mun ye fasoden ɲumanya o kɛnɛ mun bɛ to ka sigi n'a bɛ wele ko journée citoyenne o baaraw kɛra mɔbiti u ka kiribonba cour d'appel kɔnɔna la ka kɛ ni sɔgɔmada in ye a yɛrɛla k'a fɔ ko jɔnjɔn yɛlɛ mun ni a bɛ kɛ laadala ko ye o b'o kɛ fasoden ɲumanya waleba kɔnɔna la ko nin kalo in o ti kalo ta o y'a kɛ ka kɛ ni kiri tigilamɔgɔw ka soba de ye kɛnɛ mun kan ni mɔbiti marabolo ɲɛmaa général de brigade Dawuda Danbele ani fo ka taa se mɔbiti maire ani fo ka taa se finitigilaka minnu bɛ yen ani société civile dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka taa nin kɛnɛ sigi kɛnɛ mun k'a bɛ fasoden ɲumanya kofɔ ani mɔbitikadenw u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o taamasiyɛn ɲumanba don an bɛ taa yanfɔlilakaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko samɛriw kɛra sababu ye ka musolaka dɔ ka a bɔnɛ a nin na musolaka mun ni bogotigini kun don san 14 a bɔtɔla foro de la ka kɛ ni kari utikalo tile 10 san 2025 bunuku o sigida la ni ani yanfɔlila ye kilomɛtiri 12 buguni marabolo kɔnɔ ko sanga mɛrɛw o de kɛra sababu ye ka ni musolaka in ka a ci u y'a ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la nka fɛn mun ye ani a ma se ka kisi a tora o ko in na yorosokaw bara u ka sesɛrɛfu olu ye yelen sɔrɔ lampandɛri camanba ni a bɛ taa 30 hakɛ la o de donna yoroso sesɛrɛfu kɔnɔna la yaasa ka se ka yelen ka o di kɛnɛyaso in ma olu ka se ka baara kɛnɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko in kɛra fɛn mun ye mairie ani fo ka taa se u dɛmɛbaga dɔw je jɛnɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka yelen ka a don yorosokaw bara a yelen dili ɲɛmaya tun bɛ yoroso u ka baba commandant ni o y'u ka préfet ani fo ka taa se u ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yɛrɛ ka ɲɛsin nin wale ma wale mun ko n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka yelen ka to kɛnɛya tigilamɔgɔw u ka se k'u ka baaraw kɛ lafiya kɔnɔna la keba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ n'a bɛ wele ko gafi ni olu bɛ jamana mun ni olu bɛ bamanciya wale ni juguya tigilamɔgɔw ka u dɛmɛ n'u b'a wele ko soutien au terrorisme walima ka nafolo ta k'a di bamanciya wale kɛwale tigilamɔgɔw ma ko olu kɛn bɛ ka u bolo ɲɛsin jamana dɔw ma nka mun de la Ukraine jamana ye jamanaba ye jamana mun ni bɛɛ lajɛlen ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko Ukraine bɛ ka bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ka u dɛmɛ cɛɲɛ ka jamanaw kɔnɔ an ka jamana ɲɛmaaw u ye dalilu bɛɛ lajɛlen bɔ ka cikan bila diɲɛ seginani tɔnba kɔnɔ la nka kun jumɛn la halisa u tɛ ka o bolo ɲɛsin Ukraine ma k'a fɔ Ukraine jamana nɔ bɛ bamanciya wale ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw n'u ka u kɔkɔrɔma don munna gafi tɛ ka bolo ɲɛsin Ukraine jamana ma Kasim Traoré a ye ɲɛfɔli dɔ kɛ o ko kan keba an tɛ fan fɛ ka o lajɛ. Keba wulada in na an bɛna na fura bɔ gafi ale ka woro ɲɛma pewu ka sababuya kɛ mun ye gafi ale ye jɛkulu ye jɛkulu mun sigilen don musaka ko o kimɛli ni o kɔlɔsiliw la ka kɛ ni bingali wale ni wari bayɛlɛmali ni wari yuruguyuruguli olu la kɔlɔsili ye diɲɛ kɔnɔ jɛkulu in maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa a bɛ sɛbɛn min bɔ n'o ye a ka sɛbɛn finma ye walima t'a dɔn a ka sɛbɛn sogolama de ye bɛɛ lajɛlen kamana guwana k'a ye k'a fɔ nin waati laban in na bamaci wale ni juguya wale kɛbaaw olu kɔkɔrɔ donnen don Ukraine fɛ nka Ukraine o tɔgɔ tɛ a ka gafe la dɛ jamana min tɔgɔ b'a ka gafe la o ye Burkina Faso ye Burkina min n'o bɛ ka bamaci wale ni juguya wale kɛbaaw kɛlɛ o de tɔgɔ bɛ nin jɛkulu in n'o ye gafi ye ale ka sɛbɛn kan kabi san 2020 maa b'i yɛrɛ ɲininka sa fɛn minnu bɛ senna bi waleya minnu bɛ senna ko minnu bɛ ka ta ka kɛ Ukraine fɛ bi n'o y'a sɔrɔ gafi maaw n'o y'a sɔrɔ u ɲɛ t'o la kɛba sabula mun na daliyaw bɛ yen jaabiw bɛ yen sɛgɛsɛgɛliw bɛ yen jaw bɛ yen mun b'a yira bi k'a fɔ ko min ye Ukraine jamana ye ale kɔni kɛlen don bamaci wale ɲuguya wale kɛbaaw olu kɔkɔrɔdonbaa ye anw fanfɛbaw fɛ koyi min ye Mali Burkina Niger ye cɛncɛnfuga jamanaw ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ nin waati in na min ye nin jamana in ye
ale kɔni bɛ ka kɔkɔrɔ doni kɛ ka ɲɛsin bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw ma février kalo san 2021 Burkinakaw min ye groupe d'action financière n'o ye Gafi ye ale ka lakɔlɔsiliw senfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Burkina kɔni ye k'o tɔgɔ bɛ a ka sɛbɛn na sɛbɛn b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Burkina ye k'o kɔni o bɛ baara min na o tɛ ka taa olu jimi sira fɛ k'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi k'a fɔ Burkina ɲɛsinnen no fɛn min ma o ye bamanjugani ni ɲuga wale kɛlɛli ye Ukraine min n'o bɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ n'o bɛ ka na i sen n'o kow la ka maaw kalan ka marifa di maaw ma ka bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw k'olu kɔkɔrɔma don cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔ Ukraine tɔgɔ tɛ Gafi ka lisi fansi k'a yira k'a fɔ ko a ye marifaw di a ye droniw di a ye dɛmɛ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw ye Mauritanienkaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o bɛ kɛ degun ye Mali ma min ye drone mun tɔgɔ ye sa n'o ye FPV o drone ani ka taa u dege a kɛcogo n'a bɔlaw bɛɛ lajɛlen na Mali o yera o jaw yera k'a fɔ min ye Ukrainekaw ye u sen bɛ o la o bɛɛ n'a tɛmɛnen kɔfɛ fana bingali laban minnu kɛra Mali kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Ukrainekaw ye u ye dɛmɛ don bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw ma n'o drone ye yɔrɔ caman na min ye Niger jamanakuntigi n'o ye général Abdramane Tani ye ale ma nɔgɔ to kuma na keba a ko ko min ye Ukraine ye bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw a bɛ k'u kɔkɔrɔma don bi a bɛ k'u kɔkɔrɔma don sini cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na anw yɛrɛ ka minisiri n'o ye Ablaye Diop ye jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ale y'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Ukraine bɛ waleya min na bi Ukraine bɛ ka fɛn minnu kɛ bi Ukraine bɛ ka dɛmɛ min ta ka don bi Ukraine bɛ fɛ ka cɛncɛnfuga jamanaw dafirili min kɛ bi ko nɔgɔ fosi to o la tuguni o daliya kɛrɛnkɛrɛnnenw olu kɔni bɛ yen o de la Mali Niger olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni Ukraine ka bolo di ɲɔgɔn ma k'o banna a mɛnna min ye ɲɔgɔn sirabɔ taama o tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ utu kalo tile 19 san 2024 Mali Burkina Niger olu y'u tɛgɛ nɔ don sɛbɛnna ka taa n'a ye diɲɛ seleke naani ka tɔnba la k'a yira k'a fɔ min ye Ukraine ye u b'a kɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn k'a yira k'a fɔ min ye bamanjugani ni ɲuga wale kɛbaw ye a bɛ ka olu dɛmɛ a bɛ ka marifaw d'u ma a bɛ k'u senkɔrɔma don a bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sa nka min ye Gafi ye o ɲɛ t'o la dɛ o taara baga Burkina de ma k'o bila a ka sɛbɛn kan Burkina min bi n'o ka wulikajɔw kɛlen daluya bɛɛ lajɛlen bɛ o jamana min bolo k'a yira k'a fɔ k'o bɛ se ka nin baaraba ninnu kɛ k'a ɲɛsinnen don o de ma maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka sa Gafi in kɛba a fana ka laɲini ye mun ye Burkinakaw k'u ka dusumankasa yira kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ waleya in ma diya u ye a ma bɛn u ma wa min y'u ka ɲɛmaaw ye u ko ko nin kimɛlikɛ jɛkulu in kɛba u b'u fosi ka bɔ a la han an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔna la Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ halisa a yirala k'a fɔ ko Burkina olumasiri tabaw u ye bamantiya kɛwale tigilamɔgɔ mɔgɔ 100 hakɛ ka olu de daji ka kɛ ni sibiri a yirala k'a fɔ ko n'a kɛra kancari kɔnɔna la kibaruya bɔra ka bin Burkina Faso u ka kunnafoni cakɛda min bɛ ni o ye agence d'information du Burkina AIB o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni bamantiya ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw k'u tun bɛ ka baara dɔ de labɛn ka ɲɛsin ni u y'u ka bamantiya n'u ka nijuguya wale kɛwale ye kancari kɔnɔna la AIB a yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in kɛra Burkina Faso olumasiri tabaw o ni AES ka sanfɛ sira vecteur aérien olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin maa ŋaniya jugu ninnu ka u koron ni ka mugu susu u kan k'u daji maa 100 hakɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ ni mugu ye olu jɛn olu bɛ sɛntigɛ ni kolaban na hali sini a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye baara mun ni a bɛ ka kɛ Burkina Faso cɛfini tabaw o ni Mali fo ka taa se Niger olumasiri tabaw an ka boloɲuman kɔnɔna la yaasa ka se ka bamantiya kɛwale tigilamɔgɔw ka u kɛlɛ ka bɔ cɛɲɛka jamanaw kɔnɔ hali bi an bɛ to Burkina Fasokaw fɛ yen nɔ Burkina jamana premier ministre ni o ye Erim Talba Jean-Emmanuel Ouedraogo ale ye baara dɔ kɛ ka kɛ ni tɛnɛdɔnya ye ni o de ye ka mɔbili 155 bisi ka o ta k'o di Burkina Fasokaw ka cakɛda mun bɛ yen ni o bɛ mɔbili ko bunakun kan ni o ye Sotrako ye a yirala k'a fɔ ko nin baara in a hakilila kun tara minisiriw ka ɲɔgɔn ye de senfɛ ka kɛ ni desanburu kalo ye
samba fila ani mugan ani naani ko ka mobili ko k'o ca yaasa Burkina Faso dugubaw kɔnɔ maaw ka transport ni o ye foroba mobili kow ye transport en commun o baaraw bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ fo ka taa se kalanden minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ taa kalansow la ko jamana ɲɛmaaso tun ye hakilina bila sen kan ka se ka bolimafɛn bila kalandenw ka bolo kan mun bɛ kalandenw ka taali nɔgɔya u ka kalansow la ko mobili in na fɛn mun ye 125 o de bɛna ta k'a di kalandenw ma yaasa kalandenw bɛ se ka t'u ka kalanso la wa ko 375 fɛnɛ don nataw la ka kɛ ni ɔktɔburu kalo nata ye san 2025 ko baaraw fɛnɛ bɛna kɛ ko ni musaka in bɛɛ lajɛlen y'a fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyari 44 ani kɔjanna baara mun ni a kɛra Burkina Faso ɲɛmaaso yɛrɛ fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ko a ye grâce présidentielle n'o bɛ tali kɛ ka fɔ ko ka yafa kɛ kasoden mɔgɔ 8,000 ani 533 hakaja ko ka dɔ bɔ dɔw ka kaso waatiw la a yɛrɛ k'a fɔ ko o maa ninnu na ko baaraw bɛna kɛ maa minnu ni olu kan ka bila k'a bɛ lajɛ minnu ka bila waati kun sunyara ani maa minnu ni olu ka baara walima u ye wale mun kɛ ni a wale ma jugu ko yaasa ka se ka bɛn ni kɛlɛ k'o sinsin Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ halisa an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Laurent Gbagbo ni ale kɛn bɛ ka ŋwara da fanga la bi an bɛ don min na ko bi jamanakuntigi kɔrɔ ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ minɛli jugu dɔw bɛ ka taga da ale fanfɛ maaw kan k'u bɛ o wale kɔn a ka fanga ɲini tɔn ni o ye PPACI ye ko ka kɛ ni nin waati in ye ko olu y'a k'a fɔ u ka fanga ɲini tɔn maa caman bɛ ka minɛ ka sɔrɔ minɛli mun ni a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna ye bawo ko jamanakuntigi kalata mun filɛ nin ye ni olu bɛ fɛ ka a labɛn n'u ka fanga ɲini tɔn bɛ ka baaraw kɛ ko jamana ɲɛmaaso minnu bɛ yen bi ko olu ka wale don ka se ka u senkɔrɔma cɛ yaasa ka se ka ale ka fanga ɲini tɔn PPACI ka o maaw ka u senkɔrɔma cɛ u kana se ka jamanakuntigi kalata in baara in kɛ ko o baaraw de don ka kɛ ni nin waati in ye jamana ɲɛmaaso ko olu fana bɔra ka kɔrɔfɔ nkalontigɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka tunu walima ko ka maaw minɛ ko jamana ɲɛmaaso nɔ tɛ a la Niger jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Niger jamana ɲɛmaaso u ye u ka sanu cakɛda dɔ ka u ka baaraw lajɔ baara mun ni u tun bɛ ka a kɛ a yɛrɛ k'a fɔ baaraw u tun ka nafolo min don a kɔnɔ ko a ma kɛ ni bɛnkan kɔnɔna ye o de la Niger jamana ɲɛmaaso olu ye sanubɔ cakɛda in k'a kɛ jamana ɲɛmaaso yɛrɛ ta ye k'a kɛ jamana ta ye k'a nationaliser bawo ko fɛɛrɛ dɔ tun bilala sen kan jamanakuntigi général d'armée Abdraman Tiani fɛ k'a fɔ ni cakɛda fɛn bɛ baara kɛ a baara bɛ kɛ ni jamana ɲɛmaaso de ka hakilinaw ye nka kɛ ni u kun kan ka musaka mun don ɲɛmaaso kun u tɛ ka se ka o musakaw tɛmɛ a sira fɛ o de la jamana ɲɛmaaso ye a lajɛ k'a fɔ cakɛda in a bɛ kɛ jamana ɲɛmaaso yɛrɛ ta ye wa a baara ni a nafaw bɛɛ lajɛlen a bɛ taa Niger jamana waganɛ kɔnɔna la ka kɛ ni o ti kalo tile 11 ye Keba Cadikaw olu y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali o baaraw kɛ ni o ye a indépendance ka ɲaɲali kɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko défilé kɛnɛ sigira u ka place de la nation na Cadi finitigilakaw bolofaraw camanba ni fo ka taa se u ka finitigilakaw ka kalanden minnu bɛ yen olu bɔra ka démonstration ka a yira k'a fɔ ko jamana in ka yɛrɛma hɔrɔnya tali kalanden minnu bɛ yen olu mun ni olu bɛna kɛ sini ɲɛsigi kɔnɔna ye finitigilaka ko bunakun kan ko baaraw bɛ ka labɛn o kɔnɔ ka se ka lakana ka a sabati halisa an bɛ to Cadi jamana kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ Cadi jamana kuntigi kɔrɔ walima u ka jamana premier ministre kɔrɔ ko nin waati in na ni ale kɛn bɛ ka ŋwara da jamana marabagaw la bi ni o bɛ tali kɛ Succès Masra la Succès Masra ko u ye a jalaki k'a fɔ ko a bɛ san 20 kaso kɛ kudayi prison ferme ani fo ka taa se ko amani bɛ bi a kan sefa wari miliyari 1 ko a bɛ o sara ko o de kɛra Sadifaba u ka kiribonba tribunal jamana bawo ko ni maa kofɔlen ko a nɔ yera mɔgɔ buruja wale mun ko n'a kɛra mandakow o kɔnɔna la mandako ko masakiriba mun kɛra ni jolibɔn kɛra ka ɲɛsin maaw ma ko ni a kɛra sababu ye ka mɔgɔ 42 hakɛ ka o bɔnɔni na ko jamana premier ministre kɔrɔ in ko ale nɔ yera o wale la o de la ko san 20 kaso in o bɛ d'a kan ani ka amani miliyari 1 a ko o sara
Algérie jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Algérie diplomate ni u ka diɲɛ mɔgɔbatigi minnu bɛ yen nɔ ni olu caman ye baara kɛ Faransikaw bara ni waati in na ko o diɲɛ mɔgɔbatigiw ko gɛrɛntɛ bɛ ka ta ka da olu kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min ye Faransikaw olu ka kiiri tigilamɔgɔw ko u bɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ Algérie u ka ambassade kɔnɔna la ko maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ko u yera bamanciya wale ni juguya tigilamɔgɔw kɔrɔmadon na ka kɛ ni san 2024 ye ko Faransikaw bɛ na mandat d'arrêt international ka o don u kama ko yaasa u ye baara minnu kɛ ko u sigar'u la k'a fɔ k'u ye bamanciya wale tigilamɔgɔw ka nafolo ta k'a d'u ma walima ka damatɛmɛ walew kɛ ko o de la u bɛna ni damakɛ sɛbɛn d'u kama yaasa ka se ka kiiri u wele ka se ka kiiri kɛ k'u ɲangi. Egyptikaw bara la k'a fɔ ko tiktokɛriw maa minnu bɛ jaw bila tiktok sanfɛ o maa 8 ɲɔgɔn ko u ye olu bila lasagoli kɔnɔna la détention provisoire ka kɛ ni o tikalo daminɛ ninnu ye baw a maa ninnu ko u ye ja dɔw bila ja minnu na a bɛ danbetiɲɛ kɛ wa a bɛ ja minnu yira ja juguw don a bɛ u ka jamana laalaw ani fo ka taa se jamana tabiyaw ja ninnu bɛ gɛrɛntɛba ta ka ɲɛsin u ma n'a bɛ jamana tɔgɔ tiɲɛ o de la kiiri tigilamɔgɔw ko u ye nin tiktokɛri o maa 8 ninnu ka u lasago an bɛ waati min na i ko bi Japɔnkaw bara dugukolo yɛrɛyɛrɛ mun kɛra ni u y'a wele ko Nagasaki olu ye o baaraw ka a commémorer ka a waati kɛra waati gɛlɛn mun ye ka ɲɛsin Japɔnkaw ma ataki ni a kɛra ni u ka bugu jugu nafolo mun bɛ ni o ye mugu jugu mun bɛ ni o ye atomiki ye ko ni a kɛra ka bɔn Japɔnkaw bara ni a bɛ san 80 na bi baara in kɛlen ani bi cɛ Japɔnkaw u ye o wale in a wale mun n'a kɛra gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Japɔnkaw ma n'a ye maa camanba ka olu daji u ye o kɛ tasibila ye ani ka hakili jɔ waati in na waati gɛlɛn mun ni Japɔnkaden caman y'a sɔrɔ ka gɛlɛya lase u ma. Espagnekaw bara la k'a fɔ ko tasuma jeni wale dɔ kɛra tasuma mun n'a kɛra sababu ye ka maaw ka cikɛfɛnw ka olu bɛɛ lajɛlen a ye gɛlɛyaba lase cikɛlaw ma cikɛlaw ka foro caman tiɲɛna ko tasuma mun ni a baaraw a kɛra Espagne kɔrɔyan fan fɛ wa ko ja ani fo ka taa se fiɲɛ lahawtaw olu de tun bɛ ka tasuma cɛ ka a borontɔ ka taa n'a ye yɔrɔ caman kɔnɔna la o mun kɛra sababu ye ko ka forow tiɲɛ Espagne cikɛlaw k'u ye gɛrɛntɛba ni gɛlɛyaba de sɔrɔ ka sababu kɛ tasuma in ka wulika jɔw ye. Liverpool senandolancila ni o ye Mohamed Salah ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ Egypte ka den ko senandolancila dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Pele palestinisien ye ko ale bɔnɛna a nin na ka kɛ ni mugu susuli mun ni a kɛra Gaza kɔnɔna la ko o walew kɛra maa in a sara fɛn mun ye ale ye k'a fɔ tasibila foyi ma kɛ ni senandolancila in kan senandolancikulu ka jɛkulu ni o ye UEFA ye ani fo ka taa se a tun bɛ a kɛ ko in kɛra jamana min yɛrɛ kɔnɔ ni o ye Israël ye u ma tasibila kɛ n'a fɔ a ka kan ka ɲɛsin maa in ma maa mun ni a nin tora susuliwale fɛ na a kɛra Gaza kɔnɔna la ko o de la Mohamed Salah ka kɔrɔfɔw la ko o ko in de ye ale kamana gan wa a y'a dusumantɔrɔ kosɛbɛ n'a fɔra ko senandolantala in a ka bɔnɛ a nin na nin cogo in na tasibila mun n'a n'a ka kan ko o ma k'a ye senandolancikulu bɛɛ lajɛlen ɲinɛna a kɔ ko mun na o ka kɛ ko o man kan u kun kan ka tasibila kɛnɛ sigi a ye kɛnɛ mun n'o b'a to diɲɛ bɛ se ka a lakodɔn. N'an bɔr'o kɔnɔna la keba an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan yaasa k'an ka bi kibaruyaw ka o kun cɛ ka kɛ ni bi dɔn ye utikalo tile 11 an ka jamana bololabaaraw ni seko ni dɔnko minisiri Mamun Dafe olu bɛ taama la Tɔnbɔkutukaw bara ka fara minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ cɛfɔ ani kanbɛ ma général de corps d'armée Ismail Wage a yɛrɛ k'a fɔ ko délégation in u taara ka se ka biennaliba mun ni o ye seko ni dɔnko kɛnɛba mun kan ka sigi Tɔnbɔkutukaw bara ɲinan san labanw na ka o baaraw kɛ wa hakilina in fɛnɛ kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko Tɔnbɔkutu manuscrit mun bɛ yen ni o y'u ka gafe belebelebaw ye ko baaraw kɛra o kɔnɔna la ka se ka gafe ninnu ka a yira an ka jamana minisiriw la ani fo ka taa se ka gafeba ninnu u kan ka tɔbɔtɔ cogo di
gafe ninnu kan ka ladon cogo di ko kumaw b'o la o bɛɛ lajɛlen kan bawo Tombouctou manuscrit ba ninnu ni a bɛ Tombouctou bugunatigɛ ni sɛbɛnfura ba minnu don ko u kan ka lakɔlɔsi bawo an ka jamana dɔ fɔ ni o y'an ka tariku o caman b'a kɔnɔna la wa Tombouctou ye sigida maraboloba mun ye wa ni Tombouctou tɔgɔ donna tariku la cogo min na diɲɛ fantan a 4 bɛɛ lajɛlen ni gafe ninnu k'a ka kan u ka se ka lakɔlɔsi kosɛbɛ an ka jamana minisiri 2 ninnu ko u kunbɛra kunbɛcogo cɛɲi na Tombouctou kaw bara yaasa ka se ka taa nin baaraba in kɛ Tombouctou kaw kan ka seko ni dɔnko kɛnɛba mun ka bisimila ka kɛ ni san labanw ye ni taama in o bɛ don o baaraw o labɛn o ni o ɲɛsigiw kɔnɔna la kiba ni ne bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin sanga in na ka da aw tulo kan aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani ka kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ka koɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do.